Oniche oninyatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa ye mai kalo tile 29 san 2025 aw ka dɔn kibaru ye o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafoniba ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na sifinnaka dɔ bɛ ale yɛrɛ kɔndɔnnen don kosɛbɛ an ka bɔlɔlɔ siraw kan ni ale tɔgɔ ye Balilu Montana Sissoco ni maaw b'a dɔn kosɛbɛ ni BMS yɛrɛ de kɔni ni ma kofɔlen an ka cybercriminalité maaw ye mana de dépôt d'a kan mai kalo tile 23 tɛmɛnen san 2025 ni ka taa a datugu MCA la n'o ye maison centrale d'arrêt yɛrɛ kɔni ye. An ka Mali lafasali minisiri ni o ye général d'armée Sadio Kamara ale kun bɛ tile damadɔ visite la Kidal région kɔnɔna na o koolu kun de kan min yɛrɛ kɔni an ka lafasali minisiri ale interview dɔ kɛ émission dɔ yɛrɛ kɔnɔna émission min tɔgɔ ye ko Mali kura taga sira o émission yɛrɛ de kɔni carila an ka Mali ORTM maaw fɛ tarata tɛmɛnen mai kalo tile 27 san 2025 ni émission kofɔlen de kɔnɔna na Sadio Kamara ale bɛ i dasi kuma caman yɛrɛ kɔni ma min an ka jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako lahalaya ye fo ka taa se ani Algérie cɛ jɛw ma Sadio Kamara ale bɛ i dasi ni bɛɛ lajɛlen ma a ka ni interview kofɔlen in senfɛ. Tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 26 san 2025 min yɛrɛ kɔni Niger jamana kɔnɔna na o ka source sécuritaire dɔ ale bɛ kunnafoni lase yɛrɛ kɔni kɛ ni ka se kunnafoni sira dɔ ma nka a b'a laɲini ni kunnafoni sira maa ninnu fɛ ko min yɛrɛ kɔni ale tɔgɔ ni a jamu ye ko o kana cari ni source sécuritaire in ka kɔrɔfɔ la ko wagati laban ninnu na banbaciwale maaw olu attaque kɛ ni ka ɲɛsin Niger ale ka finitigiw ma wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka Niger ka finitigi dɔw bɔnɛ u ni na. Nigeria jamana kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ sɛnɛkɛlaw ale ni bagan maralaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la a bɛ san caman bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɔntɔ bɛ ka juguya ka d'a kan wagati laban yɛrɛ kɔnɔna Nigeria jamana kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw ale ni bagan maralaw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na wali min kɛra sababu ni ka maa caman bɔnɛ ani na min ye den fitininw ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko ninnu ka kɛlɛw senfɛ olu caman yɛrɛ kɔni fagara. Joseph Kabila ni ma kofɔlen ale kun ye République démocratique du Congo ni RDC olu ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen ka tagalen min yɛrɛ kɔni kɛra Goma a yɛrɛ k'a fɔ ko wale yɛrɛ kɔni kɛmɛ sababu ye ni ka RDC jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka furukufuruku wuli olu ɲɔgɔn cɛ la dɔw y'a yira k'a fɔ ko Joseph Kabila yɛrɛ kɔni tali Goma ko o ye ko ɲuman ye dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko ko yɛrɛ kɔni y'a yira olu la k'a fɔ ko Joseph Kabila ko jamana jugu yɛrɛ de kɔni ka d'a kan i n'a fɔ an b'a kalama cogo min ye Goma ye an bɛ wagati min na fɔ ko bi o kɔni bɛ M23 rebelle maaw yɛrɛ de kɔni ka bolo kan a bɛ wagati damadɔ yɛrɛ kɔni bɔ o de la dɔw y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye yɔrɔ in bɛ M23 rebelle maaw ka bolo kan ko n'a ta Joseph Kabila ale sera ka taa ni yɔrɔ kofɔlen na ko b'a yira k'a fɔ ko complicité o kɔni de bɛ Joseph Kabila ale ni M23 rebelle maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu wala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Mai kalo tile 23 tɛmɛnen san 2025 an ka jamana sifinnaka lakodɔnnen ba dɔ ni ale ye Balilu Montana Sissoco ni maaw b'a dɔn fɛnɛ ni BMS yɛrɛ de kɔni ni maa kofɔlen lakodɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ kɔni kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko mandate dépôt yɛrɛ kɔni dara ale kan ni ka taa datugu maison centrale d'arrêt de Bamako la ni o ye MCA ka d'a kan ko Balilu Montana ale bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko a ye cybercriminalité yɛrɛ de kɔni kɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi Balilu Montana ale bɛ MCA yɛrɛ de kɔnɔna a accusé don fɛn mun na o de ye k'a ye faux compte dɔ créé TikTok sanfɛ faux compte min a ye o tɔgɔ kɛ ko la rumeur de Bamako yɛrɛ de kɔni ni faux compte kofɔlen na Balilu Montana ale kun bɛ nkalon yɛrɛ kɔni da an ka jamana mɔgɔ dɔnnenbaw yɛrɛ kɔni na ni a ye o wale yɛrɛ kɔni kɛ Balilu Montana ale b'a yira fubartigi nin yɛrɛ kɔni na ko walasa ale ka o fɛn ninnu yɛrɛ kɔni bɔ a ka page sanfɛ ko fo maa ninnu ka wari yɛrɛ de kɔni di a ma ni y'a ta k'a lajɛ Balilu Montana ale fɛnɛ ye maa ye an ka jamana kɔnɔna na min ka surun kosɛbɛ an ka jamana waritigibaw yɛrɛ kɔni na wa dɔw ka kɔrɔfɔ la ko relation min yɛrɛ kɔni bɛ ani an ka jamana faamaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko a ye o ko in yɛrɛ de kɔni utiliser k'a dɛn faux compte dɔ kɔfɛ ni ka chantage kɛ ni maa ninnu na maa minnu yɛrɛ kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baara kɛ n'u nana kɛ sababu ye ni ka Balilu Montana yɛrɛ kɔni minɛ
olu maaw y'a yira k'a fɔ k'olu sera ka nin mako fɔlen minɛ ka d'a kan ko Balilu Montana kɛrɛfɛmaa dɔ yɛrɛ de kɔni fɛnɛ ye a janfa ne ka autorités yɛrɛ kɔni la kunnafoniya o de kɛlen sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu fɛnɛ wulila ni k'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ o de nana kɛ sababu ye ne ka na ni Balilu Montana minɛli ye ne ka taa a datugu kaso la min kɔni ye Balilu Montana ye kabini a ka minɛli yɛrɛ kɔni kɛra a kɛrɛfɛmɔgɔw u kɔni ma bɔ ne ka ɲɛfɔli kɛ ko in yɛrɛ kɔni na maaw ye a ye ni kunnafoniya in yɛrɛ kɔni sɔrɔ soso dɔw de yɔrɔ la olu kɔni ye cika min yɛrɛ kɔni lase ko Balilu Montana k'a bɛna fɔ a ye faux compte dɔ yɛrɛ de kɔni créé TikTok sanfɛ faux compte sanfɛ a kun ka baara ye jumɛn wari de kɔni ko ye ka galon yɛrɛ kɔni da an ka jamana waritigibaw yɛrɛ kɔni na ni a ye galon da o la a bɛ sɔrɔ ka don o waritigi ninnu kunna ka chantage kɛ u la a b'a fɔ ɲɛna ko na u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ale ye galon min yɛrɛ kɔni cari u la a k'o bɔ a ka page sanfɛ ko fɔ waritigiba ninnu ka wari yɛrɛ de kɔni di a ma nka n'a sɔrɔ Balilu Montana ale kɔni ye nin kɛwale yɛrɛ kɔni kɛ ne yɛrɛ kɔni cybercriminalité maaw ye olu fɛnɛ u tɛgɛ d'a kan ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na a ko ɲɛ kan don n'a nataw la n'an ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ nin ko kan an bɛna na olu da aw tulo kan Balilu Montana ka minɛli yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka na ni kuma caman yɛrɛ kɔni an ka jamana influenceurs yɛrɛ kɔni ka fanfɛla la dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko an ka Mali autorités u kan ka punition yɛrɛ de kɔni kɛ nin mako fɔlen na walasa ni ɲɔgɔnna wale sugu nin yɛrɛ kɔni kana na kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na nka min an ka autorité maaw ye halisa olu bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na walasa n'a sɔrɔ complice dɔ tun bɛ Balilu Montana a ka nin kɛwale yɛrɛ kɔni na ka se ka o complice yɛrɛ kɔni minɛ an kɔni bɛ aw la kunnafoniya ko min yɛrɛ kɔni enquête ye ko o baaraw ma ban don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ni o baaraw yɛrɛ kɔni banna ni autorité olu bɛ sɔn ka kunnafoniya di an ma a ko ɲɛ kan Juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 23 san 2025 an ka Mali lafasali minisiri ni o ye général d'armée Sadio Kamara ye ale kun bɛ tile damadɔni visite la Kidali région kɔnɔna na o visite in de senfɛ min ye Sadio Kamara ye ale kɔni interview dɔ di émission kɛla maa dɔw yɛrɛ de kɔni ma minnu ka émission ye ko Mali kura taga sira yɛrɛ de kɔni ni émission ye o kɔni carila ORTM maaw fɛ tarata tɛmɛnen mɛ kalo tile 27 san 2025 ni émission ye senfɛ an ka lafasali minisiri ale kɔni bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin journaliste ale ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni ma o ɲininkali ninnu yɛrɛ kɔni bolila ko caman yɛrɛ kɔni kan o dɔw ye Mali ale ni Algérie cɛ jɛ ye min fɛnɛ an ka jamana ka lakanako rukumu min ye Sadio Kamara ye a y'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma journaliste kofɔlen ale ɲininkali dɔ yɛrɛ kɔni tɛ kun an ka lafasali minisiri la a y'a yira k'a fɔ k'a ŋunuŋunukan yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min ye Sadio Kamara ale ni son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni o ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye k'u bɛ ka ŋunuŋunukan mɛn k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ nin maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la o ko jaabi la Sadio Kamara a b'a yira k'a fɔ ko général d'armée Assimi Goïta o ye maa ye ale bɛ min dɔn kosɛbɛ ka d'a kan ale ni furancɛ fanga ɲɛmaa u ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ caman k'ale ni son excellence le général d'armée Assimi Goïta olu ye mission caman fɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko jamana kɔnɔdenw bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ ko nka ko min ye k'a fɔ ko Assimi Goïta ale tɛ Mali fɛ ko o kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni bɛ ale ni furancɛ fanga ɲɛmaa cɛ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni ka kuma ye dabɔnkanba de ye ko Mali juguw ka fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ de kɔni don walasa ka na ni tilali ye Mali jamana kɔnɔna na ka ale ni furancɛ fanga ɲɛmaa ka olu yɛrɛ kɔni kɔ don ɲɔgɔn na ko nka u b'a dɔn k'a fɔ k'u ka ko ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ɲɛ sɔrɔ a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka nin nkalon kuma in yɛrɛ kɔni cari ko olu y'a faamuya wa ale yɛrɛ kɔni bolo maliyɛn fanba bɛɛ fɛnɛ y'a faamuya k'a fɔ ko nin ye jugu ninnu yɛrɛ kɔni ka stratégie dɔ de ye walasa ka na ni tilali ye Mali jamana kɔnɔna na o fana tɛmɛlen kɔfɛ journaliste ale ye ɲininkali wɛrɛ tɛ kun an ka lafasali minisiri la ko min ye dɔw ka kɔrɔfɔ la ko an ka Mali finitigilakaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka walejugu ta ni ka an ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛ ka walejugu yɛrɛ kɔni ta ni ka an ka jamana filasiyalakaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni lafasali minisiri ale bɛ jaabi kɛ o yɔrɔ fɛnɛ na Sadio Kamara ka kɔrɔfɔ la k'olu tɛ communauté kɛlɛ la olu kɔni bɛ ka banbaciwale maaw de kɛlɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko siya fɛn fɛn bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu bɛɛ dɔɔni dɔɔni b'u yɛrɛ sɔrɔ an ka Mali finitigilakaw cɛ la Sadio Kamara ka kɔrɔfɔ la
ko u bɛ fɛ ka nin kari ɲɔgɔnna min yɛrɛ kɔni tɛmɛ finitigiw ni communauté mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la a y'a yira k'a fɔ ko jamana dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ nin fɔɲɔgɔnkɔ tɔw yɛrɛ kɔni lajuguya k'u b'a dɔn k'a fɔ ko ni AES jamanaw yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ ni o ye Mali, Burkina Faso ale Niger k'i b'a ye k'a fɔ filaw olu b'u yɛrɛ sɔrɔ jamana saba nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na jamana dɔw u bɛ nin nkalon yɛrɛ kɔni tigɛ ni o ye ko Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka walejuguw ta ni ka filaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ k'u bɛ o kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni cari walasa ka se ka na ni basigibaliya yɛrɛ kɔni région kɔnɔna na ka d'a kan n'u nana fɔ k'a fɔ ko an ka Mali finitigiw k'olu bɛ ka walejuguw ta ni ka filaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Mali jamana kɔnɔna na ko filaw dun yɛrɛ kɔni olu bɛ Burkina cogo min u bɛ Niger fɛnɛ ten ko la o maaw fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛna na wuli ni ka na a kɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni ani ɲɔgɔn cɛ la ko jamana dɔw yɛrɛ kɔni ka fɛrɛ de ye nin ye walasa ka na ni farali yɛrɛ kɔni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la min ye Algérie kɛlen ka Mali ka drone dɔ yɛrɛ kɔni bugɔ ni ka a labɛn Mali frontière la Tinzawatène mara kɔnɔna na Sadio Camara a bɛ kuma ni ka ɲɛsin o fɛnɛ ma a y'a yira k'a fɔ ko Algérie ka nin kɛwale ale yɛrɛ kɔni ka faamu la nin ye kɛwale juguba ye ko binkani wale a mana kɛ cogo sugu yɛrɛ kɔni k'a ta ni ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛminɛw sɛgɛrɛ ko Mali tɛna na jɛn ni o ko ninnu ye nka a bɛ sinsin a kan ko min ye fɔɲɔgɔnkɔ tɛmɛni yɛrɛ kɔni Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la k'olu Mali autorités olu yɛrɛ kɔni tɛ fɛ ka o kɛ wa o t'olu ka jate la yɛrɛ k'olu bɛ o ko sugu ninnu yɛrɛ kɔni to maa bolo maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni miirina foyi tɛ olu la ko a fanga bɛ Mali la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a k'a ka sanfɛlaw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi min ye an ka Mali frontières fɛnɛ ko o ko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo o de la général d'armée Sadio Camara a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Algérie ma kuma kuncɛ kuma na général d'armée Sadio Camara a kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Algérie ni ale ye Mali sigiɲɔgɔn jamana ye Algérie k'ale ye Mali jɛɲɔgɔn jamana fɛnɛ k'a b'a laɲini u fɛ u ka segin u hakili ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko minnu kan ka tɛmɛ Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la o kan ka kɛ coopération de min ye ɲɔgɔn dalaɲini yɛrɛ kɔni ye k'o ma ɲi jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi de ni minnu yɛrɛ kɔni kun dara la k'a fɔ ko son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ni général d'armée Sadio Camara ko fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ la an bɛ aw la kunnafoniya k'a fɔ k'a ka lafasali minisiri a kɔni ye ko in jɛya jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen a y'a yira k'a fɔ ko foyi tɛ ale ni furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a ka furancɛ fanga ɲɛmaa ale bɛ a dɔn kosɛbɛ maa don ale ni min yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ u ye mission camanw fɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ale b'a dɔn min ye an ka furancɛ fanga ɲɛmaa ye ko Mali kanu o yɛrɛ kɔni bɛ a dusukun na kosɛbɛ ko maaw yɛrɛ kɔni kana na u ta ni ŋunuŋunu kuma nin yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan nin ye jamana dɔw yɛrɛ de kɔni ka fɛɛrɛ walasa ka na ni basigibaliya ye an ka Mali jamana kɔnɔna na u bɛ fɛ ka na ni tilalen ye ale ni fɔɲɔgɔnkɔw ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la n'u ka kunnafoni kolon carili sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na tɛnɛn tɛmɛnen bɛ kalo tile 26 san 2025 Niger sous-sécuritaire dɔ a bɛ kunnafoni laseli kɛ ko kari tɛmɛnen bɛ kalo tile 25 san 2025 Banbaciwale mɔgɔkulu nana attaque kɛ ni ka ɲɛsin Niger finitigiw ka daga sigiyɔrɔ ma min bɛ Ekne Wande yɔrɔ min bɛ Niger nord-ouest yan fanfɛla la wa a y'a yira k'a fɔ ko Banbaciwale mɔgɔw ka nin attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Niger ka finitigi maa caman bɔnɛ ani na ko tɛnɛn tɛmɛnen bɛ kalo tile 26 san 2025 sɔgɔma Niger autorité mɔgɔw olu taara Niger ka finitigi 30 su don Tawa yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko wa o ni Eknawan yɔrɔ yɛrɛ kɔni na Niger finitigi minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ su donna ye ko o ni o ti kelen yɛrɛ kɔni ni sous-sécuritaire yɛrɛ kɔni ye a ka kuma yɛrɛ kɔni fɔ dogo de la a ye laɲini kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ale tɔgɔ ni a ka fɛnw ye ko maasi yɛrɛ kɔni kana na olu cari a ye dogo yɛrɛ de kɔni ka ni kunnafoniya in lase sous-sécuritaire in ka kɔrɔfɔ la ko attaque yɛrɛ kɔni kɛra kari tɛmɛnen bɛ kalo tile 25 san 2025 wagati min Banbaciwale ma u bɛ maa 100 yɛrɛ kɔni bɔ u nana moto la ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin Niger ka finitigiw ka base ma min bɛ Eknawan fanfɛla yɛrɛ kɔni na k'u ka o attaque sen fɛ u ye Niger ka finitigi caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na maa 30 ni kɔ bɔ yan kɔ k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɔnɛna o nin na wa ko Banbaciwale ma u ma dan o dɔrɔn ma Niger ka finitigiw ka bolimafɛn minnu fɛnɛ kun b'u ka daga sigiyɔrɔ in na u ye tiɲɛni don olu fɛnɛ na min ye Niger ka finitigiw ka kɛlɛkɛminɛw ko Banbaciwale ma u y'o caman yɛrɛ kɔni ta ni ka taa n'a ye u fɛ an bɛ aw la kunnafoniya k'a fɔ ko min ye Niger ka autorité militaire ye
walima me Niger ka autorité locale olu si yɛrɛ kɔni ma communiqué officiel kɛ ni attaque in ko ɲɛ kan an ye kunnafoniya min yɛrɛ kɔni lase aw ma an ye nin sɔrɔ ka bɔ source sécuritaire dɔ de yɔrɔ la source sécuritaire min yɛrɛ kɔni ko kana na a tɔgɔ ni a jamu si yɛrɛ kɔni fɔ nka don n'a nataw la ni Niger ale ka autorité o kumana nin ko in yɛrɛ kɔni kan an bɛ segin tuguni ne ka na o kunnafoniya fɛnɛ da aw tulo kan Nigeria jamana kɔnɔna na Beni État min ye guerre wasi yɛrɛ kɔni o gouvernement local ɲɛma o kɔni ye laseli kɛ ko juma tɛmɛnen ale ni kari yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la Nigeria jamana kɔnɔna na u ka sɛnɛkɛlaw ale ni u ka baganmaralaw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni civil caman bɔnɛna ani na Beni État la ko attaque in kɛra Beni État yɔrɔ la village 3 yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na attaque min kɛra sababu ye ni aw dɔnna village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na civiliw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa min yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na o ka ca ni maa 20 ye ko wa o kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛra kari tɛmɛnen nin bɛ kalo tile 25 san 2025 ko village wɛrɛw fɛnɛ maa minnu bɔnɛna u ni na yen nɔ olu ka ca ni maa 10 fɛnɛ ye anw dɔnna village sigibaga dɔ yɛrɛ kɔni bɛ a tiɲɛtiga k'a fɔ ko olu ka village kɔnɔna na civiliw ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka maa 20 bɔnɛ ani na anw dɔnna village kɔnɔna na ko den fitinin dɔw minnu si tɛ san 2 bɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fagara kɛlɛ in senfɛ ko in yɛrɛ kɔni bɛɛ la min yɛrɛ kɔni juguyara o ta kɛra den fitinin dɔ yɛrɛ de kɔni u kɔnɔna na ale faga ni bese yɛrɛ de kɔni ko wa anw dɔnna kɛrɛfɛ village yɛrɛ kɔni bɛɛ la u ye maaw faga o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na nka min ye o ko bila ye ale tɛ se ka hakɛya kelen yɛrɛ kɔni fɔ o la nka min ye anw dɔnna ta ye ale kɔni bɛ o dɔn ka d'a kan ale ye sigiba ye maa minnu yɛrɛ kɔni fagara yen nɔ o ye maa 20 ye anw dɔnna sigiba in ka kɔrɔfɔ la ko ale ni u ka dugu sigiba maa dɔw k'olu ye mɔgɔ 5 su don ko mɔgɔ 5 nin yɛrɛ kɔni na cɛ kelen hali ni a denkɛ 2 de b'o la ko wa o mɔgɔ 5 nin yɛrɛ kɔni fagara zone wɛrɛ de kɔni kɔnɔna na o zone ni Nigeria ka finitigiw ka base militaire yɛrɛ kɔni ka surun ɲɔgɔn na fɛnɛ Nigeria jamana kɔnɔna na Beni État yɛrɛ kɔni olu ka polisiw ka porte parole ale kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko Beni État yɛrɛ kɔni na ko attaque 2 yɛrɛ de kɔni kɛra yen ko nka min ye olu ka polisi maaw yɛrɛ kɔni olu ma rapport foyi sɔrɔ min y'a yira k'a fɔ ko maa 20 yɛrɛ de kɔni sara attaque nin senfɛ a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko maa ninnu ka attaque dɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Nigeria ale ka finitigi dɔ mun yɛrɛ kɔni kun bɛ ka essayer ne ka fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni bali ko nka o polisi kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara maa ninnu fɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛyɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni na u taara bɔ mɔgɔ 3 su kan yen nɔ fɛnɛ min fɛnɛ bɛ fara finitigi kelen in fɛnɛ su kan ko min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne ka nin yɔrɔ sigiba maa ninnu kari ɲɔgɔn na fo kana kɛ sababu ye ka civil caman bɔnɛ ani na polisiw ka porte parole la kɔni b'a yira k'a fɔ k'olu ma jɛya sɔrɔ o ko la nka k'ale bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko min ye bagan maralaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fila silamɛ ninnu k'ale bɛ ka bisigiya k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni ye nin attaque kofɔlen in kɛ Beni État yɛrɛ kɔni yɔrɔ la a yirala k'a fɔ k'a bɛ wagati caman yɛrɛ kɔni bɔ fila silamɛ ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ bagan mara fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni bɛ olu ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la a yirala k'a fɔ ko sɛnɛkɛla ninnu caman yɛrɛ kɔni ye kerecɛnw de ye ko o ka kɛlɛ bɛ kun ye dugukolo kɛlɛ ale ni dugukolo nafamafɛnw yɛrɛ kɔni kɛlɛ de Beni État ale yɛrɛ kɔni bɛ Middle Belt region yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen na a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ bagan maralaw ale ni sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na ka d'a kan min ye sɛnɛkɛlaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bagan marala nin yɛrɛ kɔni accuser ko olu bɛ sɛnɛ kɛ yɔrɔ mun yɛrɛ kɔni na ko fila ninnu bɛ na ni u ka baganw ye nin yɔrɔ kofɔlen na wale bɛ kɛ sababu ye ni ka olu ka yɔrɔ dugukolo ninnu yɛrɛ kɔni tiɲɛ de a yirala k'a fɔ k'u ka nin sen kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ ka d'a kan ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ ni attaque min yɛrɛ kɔni ma walawala kosɛbɛ nka Beni État polisiw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaya yira k'a fɔ k'a bɛ ka bisigiya ko min yɛrɛ kɔni ye fila silamɛ ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ bagan mara k'a bisigalen don k'a fɔ ko le taara ni attaque yɛrɛ kɔni kɛ attaque kofɔlen ale yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ ka d'a kan maa minnu bɔnɛna u ni na o ka ca ni maa 20 yɛrɛ kɔni ye nka min yɛrɛ kɔni ye Nigeria ka autorité ye k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni na a ko ɲɛ kan fɔlɔ o k'olu komi ne kan don n'a nataw la n'an ye kunnafoniya wɛrɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni attaque kofɔlen na attaque min yɛrɛ kɔni tɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria ale ka civil ni ɲɔgɔn cɛ la an bɛna na o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni da aw tulo kan République démocratique du Congo ni o RDC olu ka président kɔrɔ ni o Joseph Kabila ale ka tagali Goma yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna la o ko yɛrɛ kɔni kɛmɛ sababu ye ni ka jɔrɔna yɛrɛ kɔni bila RDC sigiba maaw yɛrɛ kɔni dusukun na République démocratique du Congo ale ka population maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ
komi Joseph Kabila ni ale u ka président kɔrɔ yɛrɛ kɔni ko ka tagali min yɛrɛ kɔni kɛra Goma yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka olu dabaliya ban kosɛbɛ ka da kan i n'a fɔ a b'a kalama cogo min ye Goma ye a bɛ wagati caman yɛrɛ kɔni bɔ ale bɛ M23 rebelle maaw yɛrɛ de kɔni ka bolo kan RDC population maa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Joseph Kabila ka tagali min yɛrɛ kɔni kɛra Goma mara kɔnɔna na yɔrɔ bɛ M23 rebelle maaw de ka mara kɔnɔna na mɛ wagati min na fɔ ko bi ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni bɛnkan min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ɲini RDC ale ni M23 rebelle maaw ni ɲɔgɔn cɛ la k'a bɛ ka sigasiga yɛrɛ kɔni don bɛn sɔrɔli kow la Goma sigibaa dɔ ka kɔrɔfɔ la k'ale yɛrɛ kɔni bolo Joseph Kabila ka tagali min yɛrɛ kɔni kɛra Goma ville yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kan kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni RDC jamana kɔnɔden ɲuman fɛn bɛ ka o yɛrɛ kɔni la nisɔndiya ka da kan ko wale in kɛra sababu ye ni jugu fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ kɔni bɛ RDC jamana kɔnɔdenw na olu ye o tigi ye Goma sigibaa man yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale fana y'a faamu sisan k'a fɔ ko maa min kun ye ale ka président in kunu ni o ye Joseph Kabila ye k'ale y'a faamu k'a fɔ ko bɔnɛ min yɛrɛ kɔni jigin bɛ RDC kan an bɛ wagati min na fɔ ko bi ale y'a faamuya k'a fɔ ko o président yɛrɛ de kɔni nɔ ye o ye ko in ye Goma sigibaa maa wɛrɛ fana ka kɔrɔfɔ la ko Joseph Kabila ka tagali in Goma yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na ko ale bɛ o ko in yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛn bɛ ka ɲini RDC ni M23 rebelle maaw ɲɔgɔn cɛ la ko ale bɛ nin ko in yɛrɛ kɔni filɛ i n'a fɔ obstacle yɛrɛ de kɔni o bɛn sɔrɔ in ma a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka sɔrɔ RDC ale ni M23 rebelle maaw ɲɔgɔn cɛ la Qatar yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na ko o ko processus yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka a to olu kun b'u k'u jigi d'a kan k'a fɔ ko bɛn yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka sabati M23 rebelle ni RDC jamana kɔnɔdenw ɲɔgɔn cɛ la ko nka Joseph Kabila ka tagali min yɛrɛ kɔni kɛra Goma mara kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a bila u kunna k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ M23 rebelle ni RDC maaw ɲɔgɔn cɛ la k'a kɛ mɛ ni k'a bila olu kunna k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɔ bɛ sɔn ka continuer de hakilina jiginna min ye RDC autorité maaw ye olu kɔni bɛ ka Joseph Kabila yɛrɛ kɔni ɲagi kosɛbɛ ko ni ma ko fɔlen a bɛ M23 rebelle maaw jukɔrɔma don avril kalo tɛmɛnen RDC ka kiriko ministre ni o ye Constant Mutamba ye ale kɔni RDC justice militaire yɛrɛ kɔni saisi walasa u ka se ka poursuite judiciaire dɔ yɛrɛ kɔni daminɛ Joseph Kabila kan ka da kan Constant Mutamba ka kɔrɔfɔ la k'a bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko Joseph Kabila ale yɛrɛ kɔni sen donna M23 rebelle maaw ka kɛwale jugu la minnu yɛrɛ kɔni taara ni ka RDC jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ ko RDC ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni ka tagali bɛ kɛ Goma wagati dɔ la o y'a sɔrɔ RDC jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka a ɲangi kosɛbɛ ka da kan u ka kɔrɔfɔ la ko Joseph Kabila basigibaliya min yɛrɛ kɔni bɛ ka don RDC jamana kɔnɔna na M23 rebelle maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko Joseph Kabila a y'i sen don o basigibaliya baara ninnu na nka hali n'a sɔrɔ RDC jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka Joseph Kabila accusé nin ko in fana na jamana kɔnɔden wɛrɛw fana bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ ko Joseph Kabila ka nin nali min yɛrɛ kɔni kɛra Goma mara kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni M23 rebelle ale ni RDC autorité u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la tuguni bɛnkan ko hukumu kan Goma sigibaa maa wɛrɛ fana ka kɔrɔfɔ la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Joseph Kabila bɛ ka ko min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ n'a fɔ dangali yɛrɛ de kɔni ka ɲɛsin a yɛrɛ ma ko wa olu bɛ duwawu yɛrɛ kɔni kɛ Joseph Kabila ye k'ala ka tile fila kɛ yɛrɛ kɔni nɔgɔya a ye kaburudon na ka da kan ko Goma ville kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ Goma min yɛrɛ kɔni na ko o yɔrɔ yɛrɛ kɔni kɛn bɛ kaburudon de olu bolo ka da kan sanga ani wagati i bɛ se ka sa yɛrɛ kɔni o yɛrɛ de kɔni na o ma ko fɔlen ka faamuya yɛrɛ kɔni na ko Joseph Kabila ka nin tagali min yɛrɛ kɔni kɛra Goma mara kɔnɔna na a b'i komi o ye danga yɛrɛ de kɔni a kɔ ka da kan ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ Goma sanga ani wagati mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ se ka sa de nka analyse politique dɔ ka kɔrɔfɔ la k'ali ni maaw bɛ ka siran Joseph Kabila ka tagali yɛrɛ kɔni ye Goma mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o ko in yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ opportunité ye RDC autorité maaw bolo walasa u ka bɛnkan sɔrɔ u ka kɛlɛ in na u ni M23 rebelle maaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko RDC gouvernement maaw kan k'u profiter Joseph Kabila ka nali na Goma mara kɔnɔna na walasa u ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni u ka jamana kɔnɔden bɛ Goma mara kɔnɔna na ka olu kisi M23 rebelle maaw yɛrɛ kɔni ka kɛwalew ma Goma nka min ye Joseph Kabila ye kabini ale yɛrɛ kɔni sera Goma mara kɔnɔna na maa si yɛrɛ kɔni ma ale ye jama la fɔlɔ nka min ye M23 rebelle maaw ye olu yɛrɛ kɔni Joseph Kabila yɛrɛ kɔni bisimila kosɛbɛ Goma mara kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye Goma yɛrɛ kɔni ville kɔnɔna ye yen sigibaa maaw yɛrɛ kɔni hakilinaw tilalen dɔ filɛ ye dɔw yɛrɛ kɔni sirannen don Joseph Kabila ka nali
in yɛrɛ kɔni ye Goma mara kɔnɔna na ka da kan o y'a yira k'a fɔ ko kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye ni bɛnkan min yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini RDC ni M23 rebelle ni ɲɔgɔn cɛ la k'a bɛ sɔn ka dankari o ko in na nka dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko Joseph Kabila nalen Goma mara kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ opportunité de y'u bolo walasa fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ kɛlɛ in yɛrɛ kɔni banni ko la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.